Bi Septembre kalo kile fola isa ba flani muga anikele aw munu ma fle sanga na ka wakati anga bololo kanala Malikona ya katase Maliko kanama ambi aw bela jelen fo aka wakati o chokala aw tu sigile meka oka kuna foni mi makono Malikunafoni.net ale jabaraninka niyo watu sidi ayo bisimila. Amanga kuna funda mneni femisa amita segu kerenkeren yana sa masina ka ulu fino donso munumbe no ma kelen kon sara ulula ma chama ulu jogina ka sababu yake uni bambagachu kon karla nyogona utukalo kile muga ani kononto samba flani muga ani kele ni kuna fune kon dira ukani yoro nyema o fe mi ni alno ya soro kanga wulu masirita ba ulu kon yeni wale ni ka ye togo suguya werela wakati kele ngonela kon ba yirola ka foko Bulandina tigila no e bamagachu yesa ulu kon kinelo ninka ni yoro ko fale ka ale lamine ka kila ka maw ninka ulu bali uka senela. Ni wakati na almustarat coronavirus bolochi tako flano bara kondamne na ulu feno utukalo kile muga aninani temeni na almustrasta keneaso ulu konnala ayirala ka fo ko coronavirus Jackson na ale bolochi fura keme nyogona boyongo ode sera feno keme la sa ma bi woro kon boyongo ulu bolo chida coronavirus ale fura la ni koni faranyon kan kera uka keneaso ma ufesa noye asakoyi. Ambita kuri sugu o konna la sa tajimara yoro so dobe no tasuma kondona atajimara yoro so la utukalo kile bisaba temeni na sa tajimara yoro in ayra kira sa wiye ninga machama ninka ulu jatige yoro kufole ola ma koni ma bone anina nga ma do ulu jogina million chama fana koni o fana chena hal no ya soro ko tunye kuchala kauka sapeur pompier maw ninka ulu wele lera fla kofe ulu kon sera yoro kufole na nga kayira ka foni wakati kufole na akoni masega do femi kera ni tasuma jeni ale sababu ye. Bafula beka ufana fe no sumaya bolochi tako flano ufana baradamne na uluka keneyaso o konna la demise munu nulu shibetijo kalo sabaka na se kalo biduru ani konontoma sibrido uyeni bara indamne abeto sena fukana kunche bi Septembre kalo kile folo samba flani mwa ani kele keneya tigilamo ukoni bila kile duru ninka o yala ke du ulu konna la wala saka sega demise ninka ulu bolochi. Anga sogo ferila uka sendika munumbe anga faba konna la fukata se katika fe uluma ulu kwaniye kuna fundila uninka ulu wele utukalo kile muga ani kononton temenina kuna fundila uyere daga yorla no e maison de la presse uya yira ka fo ko anga jamana marabako kanga sefa wari million kemefla ninka ode di uluma unuye benga kuma mke kile duru konna la nama bo asirafe kube kile saba ninka ode di anga jamana marabako manuma ugani na fuluko folen ka alesa ukoni minata lere bi wolonvla ani fla barabla o la kadam ne shini alamusa Septembre kalo kile fla samba flani mwa ani kile Karido utukalo kile muga ani kononton srabakan kasara do o kera kulukuru strela mi na kera sababu ka mishita ani sabaninka ulu bone unina akera dugumina sa ode sala nanga faba ni nyonche kilometri muga bonyongo odedo ni nkoni srabakan kasara yere koni amasika do femi kera ale sababu nga mamunu kon tumbi yoro ko fala na kera ulunyana ulu koni ya yira ka fo ko bulma femi na ali cheni fleni ale kera sababu ni ngani baga nununka ubone unna ngama kwa ni mato ala. Amita ko kan kibarula amita lagne ka ulu feno lagne dujamana marabaka ulu koni gazi ninga ale songo nyon kosebe bi Septembre kalo kile folo ina samba flani muga ani kele uni uka soro busumba duru koni sigira ninga akuma konna la nyini kera femi ode ka sika charbon ale ni yiri tige obiseka nyongiri ulu ka jamana o konna la chuko yamina. Coronavirus ale koni dangarike ma ba keme flani bisaba ani worola ni ulu koni bonena unina kalo saba o konna la Europe ka jamana fanfela ola Organisation mondiale de la santé ulu koni ya yira ka fo koni koni kilemeka ulu kamana ga kosobe.
jana bi kunnafoni datugu sa an bɛ taa dolanci ale bunankun o kan Coupe du Monde Qatar 2022 an ka samatasɛgɛw olu kɔni bɛna u ka cɛbɔ ni ka o kɛ bi arabadonya na Septembre kalo tile fɔlɔ o ni Rwanda kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na o kɔfɛ sa o ni Uganda fana bɛna kari ɲɔgɔn na Septembre kalo tile 6 san 2021 an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sebaya k'o di an ka samatasɛgɛw olu ma. Aïwa Malikunafoni jabarani la jaba kunnafoni damadama tun bɛ anw bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye ni Ala ma an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan halisa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaaw la an ka jamana Ala ka basigi Ala k'o la n'a kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.